L'Amérique jamana ni farafina jamana ka ɲɔgɔn kan bɛnba min n'a kɛnɛ sigira bi Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔna na convention centre la ayiwa a tile kelen kɔnɔna na a kɛra wasaba ye a kɛra kumaɲɔgɔnya caman ye jamanakuntigi 50 ani kɔ délégation olu de nana l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ ayiwa u y'a daminɛ sɔgɔmada in na fɔlɔ ni denmisɛnnin sifinw olu ka tɔnsigi kɛnɛ ye o tɔnsigi kɛnɛ kɔnɔna la ayiwa u ye hakilina falen-falenw kɛ la farafina sifinw olu ka ɲɛtaa kan sabula a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin sifinw olu de ye jamana ɲɛtaa berew ye n'olu sera ka mɔ sisan ka kalan fɛn dɔw la ka ko dɔw yira olu la ayiwa a ka ca ala fɛ jamana ɲɛtaa siraw olu bɛ sɔn ka ɲɛdɔn olu bɛ sira minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa o tile kelen fɛnɛ kɔnɔna la fɛn min ye faso jamakuluw ye n'a bɛ f'u ma ko société civile olu fɛnɛ ka kɛnɛ sigira yan nɔ ayiwa a kɛra wasa ye fɛn min ye jamanakuntigiw olu caman fɛnɛ tun bɛ yan nɔ an tilal'o la an bolila ka taa fɛnɛ bɛn ani lakanako farafina gun kan ayiwa aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Sahel problème o kɛlen bɛ kamanaganba de ye a jamanaw kɔnɔna la a jamana ɲɛmɔgɔw bolo ka fara hali dunuya kɔnɔna dɛmɛbagakuluw kan o fɛnɛ kɛnɛ sigira o ɲɛmɔgɔya tun bɛ Mohamed Bazoum bolo n'ale ye Niger président ye kuma ɲuman caman fɔra yen hakilina ɲumanw caman fɛnɛ fali-falenna yen nɔ ayiwa an bɛ wagatinin min na sisan tile kɔni jiginna nka halisa fɛn min ye wagati yɛlɛma o kɛnɛ o sigilen don a tɔnsigi ma se ka ban a kɔnɔna la an donna a kɔnɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye l'Amérique kɔkanko minisiri n'a tɔgɔ ko Anthony Blinken ale ye ka kumaw la a ye laseli kɛ k'a fɔ k'u bɛna $600,000 dolari nafolo la o de bɛna labila farafina jamanaw ye yaasa wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw u ka se ka baara kɛ n'a ye sabula a yirala k'a fɔ ko farafina ka baaraw u kɔlɔlɔ ka dɔgɔ wagati yɛlɛma kan a fanba bɛɛ bɛ bɔ jamana sebatigiw de kɔnɔna na donc u ye sonadonni kɛ ka damakasi kɛ o jamana setigiba ninnu u ka se ka nafolo fara ɲɔgɔn kan sabula kɔlɔlɔba binnen don an bɛ waati min na farafina jamanaw kan wagati yɛlɛma ta sira kan ninnu de kɛra bi kuruba la an ye sera ka minnu sɔrɔ kunnafoniw na ka di aw ma nka ni ala nana kira sɔnna ma fɛnɛ tile 3 de yɛrɛ ye olu ka kɛnɛ ye l'Amérique jamanakuntigi de bɛ nana ka na o kɛnɛ dayɛlɛ yan nɔ sen sɔgɔma an bɛna kunnafoni minnu fɛnɛ sɔrɔ o fɛnɛ taabolow la an bɛna olu lase aw ma ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan l'Amérique ni farafina jamanaw yɛrɛ cɛla baaraw ɲɔgɔnyaw o kumaw bɛ sen na nka farafina yɛrɛ jamanaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la olu fɛnɛ kuma dɔw fɛnɛ kɛra yan nɔ sabula a yirala k'a fɔ ko Rwanda ani Nigeria jamana olu y'u bolo bila gafe la ka bɛnkan kɛ ka na u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɔlɔlɔfɛnw ani kunnafonikow olu lawolomali no o ɲɛtaw o sira kan farafina gun kan n'u y'a accord ni a bɛnkan u y'a tɔgɔ da ko Artemis donc olu fɛnɛ ye u bolonɔ bila o la k'a ta bi ma fɛnɛ ka taa se sini ma bolonɔ bila bɛnkan baara ɲɔgɔnya caman de bolodalen don ka na sini ni ala nana kira sɔnna ma an bɛna bɔ kɛnɛ kelen nin kan yan nɔ an bɛna min sɔrɔ kunnafoni na an bɛ o lase aw ma nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan de ye